Alihamudulila, an bɛ setigi Ala fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. O la, ne lamɛnbagaw, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka lamɛn nin waati in na, i bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, Konatɛ bɛna kabako Ala tɔgɔ dɔw di aw ma, Ala tɔgɔ min n'i y'a kɛ, i ti siri maa la bilen. Bilahi, diɲɛ yɛrɛ ye sababu de ye. Ala ko an ka tugu sababu nɔfɛ. Wa garibukɛ bɛna sababu wulibali dɔ de di lamɛnbaga bɛɛ ma su in na. Maa o maa bɛ ka Konatɛ lamɛn su in na, n bɛna sababu dɔ di aw ma, ala sababu min n'a y'a kɛ, a ti siri maa la. Wa bilayi, a dayirimɛ ti kɔlɛ aw kun. Kuma in bɛ faamuya. Ala tɔgɔ jɛlen don. Dimasi su, lazimu dɔ de don, wurudili dɔ don. Mɔgɔ o mɔgɔ mana dumɛ a kan, Ala bɛ garizigɛ bonda dayɛlɛ e ye fwa, a bɛ rido bɔ i ni garizigɛ cɛ. Garizigɛ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, mɔgɔ o mɔgɔ dumɛna nin zikiru in kan, garizigɛ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, bilayi, a bɛ bɔ yen k'a ɲɛsin e ma. Wa n'i dumɛna nin wurudili kan k'i to baara o baara la, walahi, a baara bɛ ɲɛ i bolo. Aa, wurudili lazimu fɔlɔfɔlɔ, a bɛ kɛ dimansi su. A dimansi su, i b'a wurudi ya hayu ya kayumu, i b'o wurudi siɲɛ 1000. Komi a bɛ papiye la, mɔgɔw tɛna faamu k'a to papiye la, mɛ n'an y'a fɔ, mɔgɔw bɛna faamu. I bɛ hakili to a la, dimansi su, i b'a wurudi ya hayu ya kayumu, i b'a wurudi siɲɛ 1000. O ye dimansi su ta ye. Maa, wurudili bɛ kɛ safo selilen kɔfɛ. N'i ye safo seli, i tilalen kɔ safo seli la, i bɛ arakan fila seli. Ɛri o ɛri mana nɔgɔya i ma, safo selilen kɔfɛ, i bɛ arakan fila seli, i b'a wurudi ya hayu ya kayumu siɲɛ 1000. O la, tɛnɛn su, i mana tila safo seli la, waati min mana nɔgɔya i ma fɛnɛ, i b'a wurudi ya aliyu ya azimu. Ninnu ye kabako lazimu de ye. An ka seko caman tɛmɛna, olu tun bɛ nin wurudili de kɛ. Wa mɔgɔ o mɔgɔ ye nin wurudili kɛ, walayi, e dayirimɛ ti kɔli kun. Don si ti na i b'a fɔ don min na ko n b'a kɛ cogo di. A bɛ faamuya. O la, tɛnɛn su, ya aliyu ya azim, i b'o wurudi siɲɛ 1000. Mardi su, ya fardu ya somadu, i b'o wurudi siɲɛ 1000. Mercredi su, ya maliku ya kudusu, i b'o wurudi siɲɛ 1000. Jeudi su, ya kebiru ya mutaal, i b'o wurudi siɲɛ 1000. O la, juma su, an filɛ juma su de la tan, juma su, ya kɛfi ya ganiyu, i b'o wurudi siɲɛ 1000. Samedi su, ya fatahu ya razaku, i b'o wurudi siɲɛ 1000. Mɛ wurudili in bɛɛ bi kɛ i tilalen kɔ safo seli la. I bɛ wurudili in kɛ ɛri min mana nɔgɔya i ma, safo selilen kɔfɛ, i bɛ wurudili in kɛ ka fara a kan. I bɛ jɔ fila seli ni ka sɔrɔ ka kɔlɔsi ta, i b'a wurudili kɛ siɲɛ 1000. Dimanche ta, ya hayu ya kayum. Lundi ta, ya aliyu ya azim. Mardi ta, ya fardu ya somadu. Mercredi ta, ya malik ya kudusu. Jeudi ta, ya kebiru ya mutaal. Juma, ya kefi ya ganiyu. Samedi, ya fatahu ya razaku. Hakili la dafa la. Donc an yɛrɛw bɛ nin wurudili kɛ waati bɛɛ. Ɔ, mɔgɔ o mɔgɔ mana dumɛ a wurudili kan, Ala bɛ garizigɛ dayɛlɛ i ye. Hami caman b'i la, Ala b'a nɔgɔya. Kamanagan caman b'i la, Ala b'a nɔgɔya. O tɛmɛnen kɔfɛ dun, maa minnu mako bɛ nafolo baara la, n'o y'an ka iza wakati baara ye, yɔrɔ sɔsɔli t'ale la bilen. O nafolo baara ye, a bɛ ɲɛ walima a ti ɲɛ, o sɔsɔli banna, a mɛnna. Mɔgɔ minnu y'a baara kɛ, olu yɛrɛ ye garibukɛ seere ye. Minnu déplacé ka na ka na nafolo baara in kɛ, olu yɛrɛ ye Konate seere ye ko iza wakati baara, walayi, siga t'a la, mɔgɔ o mɔgɔ y'a nafolo baara kɛ, i b'a jɔyɔrɔ sɔrɔ. Cɛ joli joli y'a baara kɛ yan, muso joli joli y'a kɛ, u bɛɛ y'a jaabi sɔrɔ. Baara in bɛ kɛ 30 000, mɛ i bɛ 15 000 sara fɔlɔ, ani i ka sɛsɔn 1800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ, i b'a tɔ sara. Baara in bɛ kɛ ten de, baara in bɛ kɛ ten de. Ɛ, ni garibukɛ in tɛ, diɲɛ bɛɛ yaala, i b'o sɔrɔ karamɔgɔ jumɛn na? Baara bɛ kɛ 30 000, mɛ danaya kama. Confiance kama, i bɛ 15 000 sara fɔlɔ. N'i ye 15 000 sara ani ka sɛ sɔngɔ 1800, sɛden saba, n y'a f'i ye, 600 600 de don, an b'a den saba san, o ye 1800. Donc 1800 k'o fara 15 000, avance 15 000 kan, o ye 16 800. O tuma an bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ, i bɛ wari tɔ sara. Hakili la kuma in bɛ faamuya. N'Ala ye mɔgɔ min ka sababu don Konate bolo, yarabi Ala k'olu ɲɛsin ne ma. Mais mɔgɔ o mɔgɔ ka sababu ti ne bolo, Ala ka n'o tulo don kumakan na yɛrɛ, kuma ti k'o bɛ garibukɛ wele. O tuma hakɛto bɛ nin ka sɔli ala rasul wa salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu.